ne tɔgɔ Chérif Maïga ne waati la ne bɛ baara la maison de Hadjila donc moi je suis en Algérie comme un ancien étudiant et stagiaire bon ne yɛrɛ y'a ye ni mɔgɔ bɔra ko kan ka na i ka jamana na aw bɛɛ bɛ tugu ɲɔgɔn na donc pour laquelle ne ye idée sɔrɔ k'a fɔ an ka nin ko initier donc n ye wele bila n kɔrɔkɛ ma o n'an ka ancien président de l'ASMA min ye Monsieur Bereka ye k'a ka an ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ donc a ye n ka wele jaabi a ye wele jaabi alhamdulillah rabbil alamin ne kɔni se wasa sɔrɔ wa a ko fɛnɛ bɛɛ ta ye an ka laɲini kun y'a sabatira parce que a dara ko mun ye an ka fara ɲɔgɔn kan an ka coalition sociale yi kiri ɲɔgɔn ta bi minnu bɔra kɔkan ka na a bɛ se ka kɛ caman tununen don k'a sɔrɔ degun b'u la mɔgɔw bɛ dɛmɛ na an ka baara di ɲɔgɔn ma an ka service an ka kɛsɛw bɛ ɲɔgɔn ma mais o bɛ tununen don mɔgɔ la mais nin bɛ kɛ se ka kɛ caman mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan an bɛ mɔgɔ tɔw mobiliser nous sensibiliser u ka bɔ ka caya an kana jɛ ka na ni ɲɔgɔn fɛ n'i yɛrɛ y'a ye bi mɔgɔ dɔ nana an cɛla yan depuis 1989 ko 1994 ko kuma an cɛla yan donc a ye bɔra ka ko jan bolo donc an bɛ mɔgɔ fɛnɛ tɔ inciter u ka bɔ ka caya an ka na ni ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ don n'Ala sɔnna sa inchallah tɔgɔ Meshaw Ibrahima n ye Mali étudiant minnu bɛ Algérie ne y'o coordinateur kɔrɔ ye bon hakilina min nana n'a ye étudiant dɔw de wulila k'a fɔ k'u famana ɲɔgɔn ma kabini u tilala kalan na ka na ka bɔ Algérie ka na Mali la donc a ka d'u ye ka ɲɔgɔn ye ka se ka jɛɲɔgɔnya dɔw kɛ ka se ka ɲɛnajɛ dɔw kɛ o problème t'a la donc balontan de kɛra o ko sababu ye bon Algérie wilaya ka ca Algérie wilaya bɛ taa ɲɔgɔn na an kɔni ye wilaya dama damaw ta wilaya 8 ka taa wilaya 10 olu ka se ka balon ta tile kelen parce que bɛɛ tɛ se ka jouer tile kelen an kɔni ye wilaya dama damaw ta wilaya kelen don i n'a fɔ région Algérie région ye région 50 kɔ ye donc ni Mali y'a ka kalandenw bila ka taa u bɛ tila région ni ɲɔgɔn cɛ donc olu de kelen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka se ka nin ɲɛnajɛ ni ɲɔgɔn bon nin ye hakilina ɲɛnama ye parce que dɔwɛrɛ tɛ maliyɛn minnu kalanna Algérie olu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka balon ta ka hakilinaw falen k'a lajɛ u bɛ se ka jɛɲɔgɔnya kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na ka tila k'a lajɛ fɛnɛ Mali ni Algérie bɛ se ka jɛ cogo min na yaasa bɛɛ ka se ka nafa sɔrɔ a la n bɛ se ka min fɔ dɔrɔn Ala ka bɛn ni kelenya sabati Mali ni Algérie cɛ Ala ka bɛn ni kelenya sabati an maliyɛn damaw ni ɲɔgɔn cɛ. Je suis ancien président de l'association des étudiants stagiaires maliens. Aujourd'hui, c'est une très grande joie pour moi d'être ici. C'est une initiative qui est vraiment magnifique. Ça a permis à des étudiants avec lesquels on ne s'est pas vu pendant de très longues années, ça nous a permis de les voir et de passer ce moment en fraternité. Et c'est vraiment de jolis souvenirs. Ça améliore encore plus la fraternité, la collaboration entre nous qui est vraiment cruciale dans les jours à venir. Donc je félicite vraiment mon président Breka pour cette initiative. C'est vraiment magnifique. Merci. L'initiative est à saluer. C'est une occasion de retrouvailles. Ça fait longtemps que j'avais pas de camarades. On s'est rencontrés et on s'est mis sur le développement et cette expérience. Et surtout, ça coïncidait avec le journée de la femme. Donc, ils sont vraiment à féliciter et à encourager les étudiants. Ancien président coordinateur des élèves étudiants maliens et stagiaires. Donc, l'activité il y en a à Diara Kosovo parce qu'il a permis de rassembler entre anciens étudiants, à organiser par chèque et par aider par le Saoul Breka, à l'initiative de Diara Kosovo et à permettre d'échanger, de rencontrer autour de ce qui nous rassemble nous les Maliens. Vraiment, c'est une très bonne initiative à Diara. Vraiment, les dégâts là-bas, et ça sera par la dernière rencontre parce que nous avons arrêté la visite comme nous avons fait dans ma nous voyons les échanges et on va essayer de continuer dans toujours dynamique pour que on consolider on lié on renforcer ça. Voilà les organisateurs pour encourager l'initiative sur la vraiment c'est bien passé ça a été très bien. Le droit Ibrahim Brandialiso, né ancien président coordinateur des étudiants et stagiaires maliens. Et bani activité liée à la mabaye parce que les étudiants koro pour nous là c'est que nous maintenant andi nous sina takamani gaini agi ngana mani atu ai président koro ani bureau mabu koro ani conseil des sages mabu koro lu nana ai nous ya njira koro na ai koro ani sojara ini on agara sobia ai kono sikega punya blog Algérie manu ada
cas pour suñu ko mën a retard là et par rapport nga ko man ko ene bi ambassade Sénégal a été ga ko fali étudiant nga ko ay c'est comme il y a que so ando ko ke tout et gali op ne ni ni compétition organisé beaucoup bargada ka appuyer ba andi wana orega buga ati alo sina kama ka initiative de ronda Bonsoir, moi c'est Dana Mika, je suis le secrétaire général de l'association des Amis d'Algérie pour la solidarité et le développement. Je suis aujourd'hui ici au Palais de la Culture ce jour 9 mars 2024, justement pour soutenir cette belle initiative organisée par notre jeune frère, notre cadet Mesro Koubreika, parrain de cet événement, que nous saluons et que nous encourageons fortement à mon nom propre et au nom de l'association 3ASD. Je pense que le football, quand même, c'est quelque chose qui permet effectivement de mettre en synergie la jeunesse. Et je pense que ce que nous venons de voir tout de suite là, les différentes équipes qui se sont rencontrées, ça montre à quel point les gens sont engagés à se retrouver. Et nous saluons vraiment cette belle initiative et nous demandons à ce qu'elle soit rééditée. Comme vous le savez, c'est une première édition et nous espérons que ça puisse continuer encore. Donc c'est un peu le message que je voulais livrer, mais sans bien sûr terminer. Je ne vais pas terminer sans adresser nos salutations les plus sincères à l'ensemble des équipes, à l'ensemble de la jeunesse sortant de l'Algérie qui ont pris part à cette belle initiative et aussi à l'ensemble du corps de la presse, à nos aînés, à nos collègues, je vois Robert Missa qui est là et bien d'autres. Donc vivement la prochaine édition. Je ne peux pas terminer sans rappeler que je représente également le président de l'association, le docteur Mamadou Kiro, en poste à Madagascar, donc qui a été invité à cet événement, vu qu'il est en dehors du pays. Donc je prends les deux casquettes, je le représente et je me représente ma propre personne en tant que secrétaire général de l'association. Merci.